أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم سند العظيم محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. Ambaden Shirifla TV lagebo amau foni ka wali nyumando ka obedo kira mantu yala ka deli ala fe aka hine na ka kishi aku jidini ni au kelingini na bela jelinka kerengere ni yala wajulu kene kanbaw ka uladonia ka fonyana ni ayi mal jamanana seku region konnana no ye blanc cercle ala kira ba alayhi salam na manye ka fokali de chili kira kana danfen bela jelinka hine soro ode hukmuna jamiaton sadin islamia tonde minumbi bla marala uye wele bla ankaramogo anankaramogo dingema asiyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara mungoso akana farauka ukuka ni soja anuka wali mando jira dabamala ala kiraba alayhi salam akabangele hukumu konnana anifana ka senjo anika yala uka marawla ambo o dugu dola bi nuba wele jaramana uluka moldu kene basigilen kene ka kene nunu ankaramogo bisnalen kofe kene maba no ye dugutigiw almamu meru ani superfeu ani ambalakaw yuka ni soja nuka wali mando jira ka ankaramogo bismillah neni awka je anko shiriya aslama jama'atu atlena herala alaka shi herala ame karamogo bismillah shuna jaramana ya ne jaramana yi awi mengawi ne mimbi kuma ne to amadu ne jame suwaye ne jaramana to do ka chide ne kene kola ne bi befo na ba chema na musuma ma korol dibse ne be bela jele to kene kono kene ala ka sigi ni mana kene ala ka bil herela ala ka sababe ala ka korota ala ka ne karam wodeme ñu foya wulaina ngo kuma ban kono ga furme wati kasuru ma adna dadul bela shuna ambe mi ni karam wofa dron akaba juluke silamawi akatla akawajuluke silamo bela jelenye akadwo ke duye akadwo ke maliye akadwo ke bela jelenye anana amul fara fejra manaya am fara do ke kramgoy abilama ashina ke foranye dem sendu alaka ke choro bayi alaka shidama alaka shijadama ni ga ke kenesi ko folaye ya ni kana ke kenesi ko labanye ñu foole na ngo jondi bi fen feke ibi sababu de fofolo ngo sababu do de karam ngo se kene ka allah on jarama la ka to sababu do anga fole ko sababu ye alaka here ko sababu fanay alaka mbeñ ma chamama alaka shu here cha dina munu baro jom fekana alaka sege ni beñ may ñu do ya kene ko bara ku chala yalla ku chala ga jande ni ayo sera ya shuna karam ngo kanu ani jarama la dugu kanu am sar kanu de se am na shuna ambufu fem mon na tosoro ko kono ta tosoro ko karawo bismillah ko be ngala abakaso ami ala fo ni nga ala barigada an kelen ko fe ka tanga nyine afe ka bo danga to toroma danga to mi ni a chasirle no an no fe fo aka am besma ay rebulo kata jane me kono ya rabbi ala man kisirama ka kalanda mine ni o masañ togo ye ale mi sono ni nga anyana maya ni nga bisoro ni ka kla ka an kana ka bla dina siraka ni je hine logo len tigido lahara hine o kerengere len tigido ni ka soro ka sol ahmadul bashiri ka ni ka soli je daba ani lahara daba lahara ni je dara min koso ni nga soro ka sol o ka soro ka naba kelengele bela jelen fo ni silamaya fole ani kisi fole no dia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al islamu fole kelen ko fe amme joro mi nabi ani zo jalendo ni joro ina ni zo ja kenvensen bela jelena kada allah subhanahu wa ta'ala ka sababu nyumaka ko ka kuma kun tagala suriya nga yani nga bo kuma kono ma fo jaramana kawi anga nyagali anga ni soja dunan bi na jaramana anga ni dunay nyonji manaba
jaramana kene sigira jaramana ya ni kene ɲɔansi masigiba fana kɛra ɲɔna wɛrɛ ala sɔnna ka aw minnu gɛrɛyɛgɛ o la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi su in na an nana ni jurumu min ye an nana ni hamu min ye su in na bonya kosɔn a n'an ka sirifu kɛ nɔrɔma bonya kosɔn ya rabbi ala ma mako dilala ala ma mako dilala na kuma kuntagala jɛnya k'a ɲini sirikɛ fɛ a ka duwawu kɛ jaramana komini kalandenw ye mun kosɔn u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na ka tila ka komini yani duwawu kɛ jaramana komini a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na ka tila ka duwawu kɛ jamana ye jamana bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na bɛɛ b'a dɔn kɔrɔnfɛla in a bɛ kisa min na bi hali n'i tɛ i b'a dɔn k'a fɔ walahi ɲuman tɛ mais jumɛn bɛ se ka an bɔ a kɔnɔ wallahi duwawu dɔrɔn de bɛ se ka an kisi an minnu bɛ tilebe yan fan fɛ yan wallahi n'an ma duwawu kɛ k'a kunbɛn ala m'an kisira u b'an sɔrɔ yan ya rabbi ni mɔgɔba ninnu kosɔn ya rabbi ala k'a dɔn an n'u cɛ ni mɔgɔba ninnu kosɔn ala k'a dɔn an n'u cɛ o la an bɛ kuma kuntagala surunya k'a fɔ salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. n bɛ foli di a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n bɛ a fɔ karamɔgɔ ye ko a bisimila n b'a fɔ karamɔgɔ n'a ka délégation ye ko u bisimila n b'a fɔ dunanw bɛɛ lajɛlen ye k'u bisimila ko an bɛ ku ne tɛna kuma kuntala janya su in na n bɛ a ɲini ala fɛ kɛnɛ a sigira hɛrɛ la cogo min na ala k'a wuli hɛrɛ la o cogo la kɛnɛ labɛnbaw n bɛ olu fo kɛrɛnkɛrɛnnen na parce que an b'a dɔn nin kɛnɛ façon labɛnni a ma nɔgɔn donc hali ni don kɛra mɔgɔ minnu gasi la an b'a ɲini u fɛ u ka yafa kɛnɛ labɛnbaw ma kɛnɛ in yɛrɛ bonya kama an ka yafa ɲɔgɔn ma donc n bɛ ala deli ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la dunanw bɔra bamakɔ ka an sɔrɔ yan hɛrɛ la cogo min na ala ka sigi n'o ɲuman ye ka taa denbaya fana sɔrɔ hɛrɛ la maa o maa bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ala k'an bɛɛ kalan ala k'an bɛɛ kalan ala k'an bɛɛ kisi ko karamɔgɔ bisimila k'a bisimila k'an n'a de don. silamɛ jama aw bɛɛ ni su ne ka foli bɛ karamɔgɔ ye k'a bisimila a nali diyara anw ye a bonyana an ma an bɛ ala fo k'a yɛrɛ fo minnu yɛrɛ ye kɛnɛ labɛn an b'u fo ne ka kuma ti caya n hakili la n y'a bɛɛ fɔ wula na ne ta ye foli de a diyara n ye a bonyana ma n yɛrɛ ka ɲɛ da karamɔgɔ kan a diyara n ye n b'a fo k'a walima dɔn ne mago bɛ duwawu de la ne ye muso ye protocole y'a fɔ ko président ye Sogoba ye dugutigi Sogoba maire Sogoba sous-préfet yɛrɛ Sogoba don donc jaramana de don yan de ye jaramana ye an bɛɛ Sogoba an bɛɛ kelen donc ne ta ye foli ye ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la an bɛɛ nana ni ŋaniya min ye ala ka kɛ ŋaniya ɲuman ye ala k'an bɛɛ sababa ma ko jama bisimila an bɛ sira di karamɔgɔ ma a ka wajudu k'an kun. Assalamu alaikum. N bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ka n ka dunanbaw fo n ka foli de bɛ bɛɛ ye ka jaramana bɛɛ fo jaramana bɛɛ Sogoba minnu fana bɔra Bamakɔ ka na u bɛɛ Sogoba awɔ ala ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la n bɛ sirifukɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a n'a ka groupe bɛɛ ka bɔ Bamakɔ ka na ne nɔfɛ n ka dugu la n t'a dɔn yɛrɛ n bɛ min fɔ k'a merci ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka san caman jira n'a la ala k'an n'a laban ɲɛ. an badenw assalamu alaikum an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la yarabi ala ka si hɛrɛw di an ma an bɛ kuma daminɛ ni ala tɔgɔ barika ma ala min ye ko daminɛ n'a b'a laban ka tanga ɲini ala subhanahu wa ta'ala ka bɔ sɛtana tɔɔrɔ ma ka kisi ni nɛɛma caman ɲini an ka sababu ɲuman ye n'o ye ala kira ye kisi ni nɛɛma b'a ma n'a sɔrɔ dogo n'a ka sahaba ɲumanw ani maa minnu tugura la fo ka se diɲɛ wuli ma ala k'an y'o jamakulu la
an bɛ fɔlɔ ka jaramana dugutigi fo k'a sɔgɔba n'o bɔra an bɛ alimami fo k'a sɔgɔba n'o bɔra an bɛ maire fo k'a sɔgɔba n'o bɔra an bɛ sous-préfet fo k'a sɔgɔba ka bɔ bila bi ka se yan ala ni sababu de don diinɛ sababu don o la an bɛ foli se naba bɛɛ ma k'a minɛ bamakɔ ka na bila ka bɔ Kucala ka se yan su in na a bɛɛ kɛra mun kama ala ɲɛda kama o la an bɛ ala fo la ka ala barikada k'a waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen hali bi an bɛ foli segin Jaramana Azardini ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Sanusi Sɔgɔba n'a ka jamakulu ye ka da mun kan n'i y'a mɛn jɔn na fɔ sababu ɲuman olu de ye kɛnɛ in labɛn ani Jaramana bɛɛ jɛra k'a labɛn siga t'a la mais an bɛ fɔlɔ an donna da min fɛ ka foli segin Sanusi yɛrɛ Sɔgɔba ma a n'a ka jamakulu an b'a ɲini ala fɛ Jaramanakaw bɛɛ min bɛ ala ka dɔ fara a kan Jaramana ala k'a yiriwa ala k'a jidi an mago bɛ hɛrɛ min na dugu in na ala k'a kɛ an mago bɛ ɲɛtaa min na dugu in na ala k'a taa ɲɛ ala ka aw sago d'a ma ala k'aw bɔsi sɛtaana na donna kelen bɔda kelen ala k'o nɔgɔya aw ma a ka ɲinifɛnw ala k'a d'a ma jamakulu min nana ala k'aw na hɛrɛ la cogo min ala k'an segin hɛrɛ la ten ka taa somɔgɔw sɔrɔ hɛrɛ la ala k'o k'an ye nin kɛnɛ in ala k'an sigi an ɲɔgɔn wɛrɛ ka min tɛ nin ye ala k'an sabali kun ɲɔgɔn na ala ka bɛn don jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala k'a basigi ala k'a ɲɛmajɔ tiɲɛnikɛla minnu b'a kɔnɔ ala k'u dɛsɛ ala k'u ka ŋaniya segin u ma ala k'u ben n'o bɔra an b'an karamɔgɔw fo Sheikh Sɛrifu Sumani Madani Hayidara Bamakɔ n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn ni pana sababu kɔnɔ i b'a bɛɛ jɛ ale de ye diɲɛ ɲɛ yɛrɛ ni diinɛ ɲɛdɔn ni diinɛ faamu ye an b'a fɔ k'a barikada Bankɔni Janginɛbugu o kuluju la ale den min b'an bolo yan bɛɛ n'i ma Sɛrifu Sumani Madani Hayidara n'i ye Sheikh Tidiane ye a bɛ komi i y'a yɛrɛ ye an b'o kɛnɛ de kan bi o la an b'a fɔ k'a barikada a bɛna kuma min kɛ su in na ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ala k'a k'an ma wasa ye ala k'a k'an ma jidi ye kiraba kanu kama kuranɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam. O kɔfɛ an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Hayidara a yɛrɛ nana ka na laseliw ta an ye min sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an ko seereya. A'udhu billahi as-sami'il alim min waswas ash-shaytani la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله آمين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري آمين. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبديهم. نعم. أمبي أنغا كلام دمني على تغو بركمي. على تنغيني كبو الشيطان تورما. نعم. أمبي كشين نيما يني على في. أكو كان نبي من باكم. لو على كرام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ani kira somɔgɔ sanumaw an'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne ni aw ye u la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka bɛɛ lajɛlen fo ni kelenya ka foli ye ni balimaya ka foli ye ni o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala ka n'a hamu dilan ala kan sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ni aw ye ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa an ka jamana tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ala de ye tɔɔrɔ ninnu wilibaga ye ala k'a wili hɛrɛ bɛ ala bolo ala kana ni hɛrɛ ye jamana in kɔnɔ ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ye ka tila k'a ɲini ala fɛ se b'ale min ye ala ka don ani juguw tɔɔrɔ cɛ ala k'u dɛsɛ ala k'u labila ka ɲini ala fɛ mali bɛ dekun min kɔnɔ mɔgɔ minnu de bɛ a jukɔrɔ yarabi ala ka u yɛrɛ to a la ala ka mali suma ala k'u yɛrɛ to a la
ni ala kira horomay sallallahu muhammadin wa alihi alhamdulillah suina musa ambi ambadenw fɛ dugu la min bɛ wele ko jaramana ka bɛn le 31 3e mois 2019 an bɛ yan ni jam'iyyatu ansarudin al-islam ani u kɔnɔɲɔgɔn bilan cercle kɔnɔna la n'o ye a section ansaru ka sira kan ani sous section dɔw minnu laɲinina an sen ka jɔ o la ka dakurunya fila laseli kɛ alhamdulillah shiro an tun bɛ bilan dugu kɔnɔ mawulidu ɲɛnamayali sira kan bisu in na an bɛ jaramana kɔnɔna la jɔn kan ka sabali ka ala ɲini ka ala sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ diɲɛ bɛ ɲɛ lahara bɛ ɲɛ nka n'i ye fɛn o fɛn ɲini diɲɛlatigɛ in na musa n'i y'o sɔrɔ o dan ye diɲɛ de ye o la n ka n jija an bɛ min kɛ a ka kɛ ala kama kow ye a ka kɛ ala kama kow ye n'an bɛ kɛ fɛn min fɛ an ka k'o fɛn fɛn ala jati kama ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam don dɔ la a kumana ka sahaba dɔ fɛ a ko ahbib fillahi wa abghid fillahi wa walli fillahi wa adi fillahi a ko a ka sahaba yi ma a ko i jija n'i bɛ kanuli kɛ ko kanu kɛ ala dɔrɔn de kama kana kɛ foyi fɛ fo n'i ye ala ko ye fɛn min na ko kɛ o de fɛ n'i bɛ kɛ maa fɛ ko ala mɔgɔ kɛ o de fɛ a y'a jija a bɛ kɛ fɛn min fɛ a ka k'a fɛ ala kama mais nin da an caman t'a la an ɲinana nin kɔ pewu anw ɲɛsinna min ma an ka hɛrɛ bi ko min na n'i y'an ye maa min fɛ k'an b'o kanu o ye an bɛ hɛrɛ sɔrɔ min bolo diɲɛ hɛrɛ wa an m'an se bɛɛ kɛ o tigi bɛ dɛmɛ cogo min nka k'a fɔ an ka dɔ dɛmɛ ala jati kama an ka fara o kan k'a kanu ala kama sabu an ye ala ko maa da walima an y'a ye ala ko la o ka dɔgɔ anw fɛ yen dɛ kira ko ten ko wa n'i bɛ juguyali fana kɛ k'i k'i jija n'i bɛ mɔgɔ dɔ kɔniya k'i ka kɔniya ala kama kɛ maa teri ye ala kama kɛ maa fana jugu ye ala kama ban mɔgɔ la i ye min ye k'a tɛ ala ko sara kan o tigi to yen i yɛrɛ ɲini wa kira ko nin de la ko adamadenw ko a bɛ a ka laɲini sɔrɔ ni nin de ye ni nin de ye k'a cɛsiri ni nin baara kɛli ye ko ni de bɛ aw se ala ma ni o ye nin baara ninnu ye a ko wa ko ale muhamadu b'a fɔ ko cɛ a t'a ka laɲini sɔrɔ wa in kasirat salatuhu wa siyamuhu ko silamɛ t'a ka laɲini sɔrɔ hali n'a ka seli cayara a ka sun ka caya fo k'a sɔrɔ nin ne b'a kɔnɔna na ka baara kɛ n'a ye a bɛ kɛ fɛn min fɛ a ka k'o fɛ ala kama a bɛ ba fɛn min na a ka ba o la ala kama nin bɛ an caman ka baara jɛ nin bɛ munumunu fɛn min kɔnɔ o de ye ikhlasu ye nka an kana ɲina Hasan al-Basri a ko ale y'a mɛn alakira Muhammad al-Mustafa a kuma nɔ na ko Jabir de b'a lakale ko alakira ko mumini ko n'i ma mumini dɔn dɛ al-mu'min bayna makhafatayn ko mumini bɛ siranya ko fila de ni ɲɔgɔn cɛ mumini hadamaden ko i bɛ jɔrɔ fila o de ni ɲɔgɔn cɛ nka a ka ca la an caman ka miiri tɛ o kan hadamadenya yɛrɛ bɛ o fila de ni ɲɔgɔn cɛ a fila fɔlɔ ye jumɛn ye ko bayna ajalin qad mada la yadri ma Allahu sani'un bih an bɛ fɛn fila min ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔlɔ ye jumɛn ye
i ka waati min n'a tɛmɛna siranya ko fila siranya ko fɔlɔ ye jumɛn ye ko waati min ni o tɛmɛna e ka waatiw kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye kunungo ani don minnu bɛ kunungo sanfɛ ka taa kɔfɛ a ko nin ye siranya ko fɔlɔ ye a ko sabu ka d'a kan ko e t'a dɔn ko Ala ye min kɛ e ka ko la o waati tɛmɛnenw kɔnɔ i ye da minnu sago i ye nkalon minnu tigɛ i ye sinji minnu tigɛ i ye jɛnɛya minnu kɛ i ye namara minnu kɛ i ye janfa minnu kɛ waati tɛmɛnenw kɔnɔ ko est-ce que i b'a dɔn Ala ye o bila i ɲɛ cogo min wa kelen filanan ye jumɛn ye ayi ne ye ɲuman de kɛ n zelila n zuna n hijira n ye jaga bɔ ko yala i b'a dɔn ko Ala ye u minɛ fɔlɔ wa siranya ko fila ni ɲɔgɔn cɛ i ye tɔɲɔ min kɛ a bɛɛ sɛbɛnbaw bɛ yen minnu b'a sɛbɛn i nɔfɛ i ye dan min sago i ye tiɲɛli o tiɲɛli kɛ a bɛɛ nɔ talen don kuranɛ ko tɛ suratu yasin inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin kuranɛ ko ne Ala ne bɛ sɛbɛnni kɛ naktubu ma qaddamu jɔn ye fɛn o fɛn kɛ ne Ala b'a bɛɛ sɛbɛn sabu a kɛn bɛ ka sɛbɛnnikɛlaw de bila kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun mɛlɛkɛw de bɛ an nɔfɛ an ka kɛta bɛɛ o bɛ k'a bɛɛ sɛbɛn nka an caman tɛ hakili nin na dɛ an caman tɛ miiri nin na sabu i filɛ nin ye dabali dontɔ filɛ i bolo kaburu la ko dɔ ta ka tiɲɛ e dogolen don su dugu tilama fɛ i dennen don maa si ɲɛ t'i la mɛ kana ɲina ko Ala ko dɔw b'i nɔfɛ k'i ɲɔri i ka kɛta bɛɛ la k'a bɛɛ sɛbɛn i nɔfɛ n'i y'i dogo mɔgɔw la i bɛ se ka dogo olu la n'i dɛnna i n'olu b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye dabali kɛ n sinamuso den kɔnɔ a ta ka tiɲɛ ka taa mɔriw fɛ yen i dennen e de bolo i dennen don nka i ma dogo Ala la Ala ye minnu bila k'i kɔlɔsi i ma dogo olu la n fɛrɛla jɛnɛya ma n bɛna kɛ maa ɲɛ tɛ n na Ala ye n bɛ yen a b'o cogo kelen na n fɛrɛla wali nafolo ma a se bɛ n ye nka mun jiginna ko Ala de bɛ yen fo jɔn ka miiri nin de la ko Ala min Ala ɲɛ b'an na fan bɛɛ fɛ mɔgɔw bɛ yen minnu ko ma sɔn Ala ko ma ne bolisɔnnaw don nka u maloyara u ka boliw ɲɛna k'a fɔ k'an bɛ walejugu kɛ boli a dan b'o min na yirikuru jɔlen nka ale maloyara ka walejugu kɛ ka boli ɲɛ to kɛnɛ ma n bɛ hadamaden o ne ni e anw minnu tɛ se ka o bali an ka Ala la anw k'an ka mun kɛ Zalika n'o ye Yusufu tun bɛ masakɛ min bolo ale muso kuma min na a ye Yusufu ɲini jɛnɛya sira kan ni kuranɛ b'a f'i ye ko wa ghalaqatil abwab ko a ye daw tugu datugulen n'a ni Yusufu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo soju la a y'a ɲini Yusufu fɛ ko n ka laɲini ye min ye a kɛ n'o ye sema Yusufu ko n bɛ Ala tanga ɲini nka kuma min na a bɛna Yusufu ɲini a ka boli dɔ tun bɛ sokɔnɔna la yen a taara a ye birifini ta ka taa da boli in sanfɛ Yusufu y'a ɲininka ko ne ye mun ye a ko anw dan bɛ ninnu d'an ka Alaw to ne t'i fɛ ka walejugu kɛ ka n ka Ala ɲɛ jɔlen to n na Yusufu alayhi salam Yusufu ko di a ko ni e ye se sɔrɔ k'i ka Ala ɲɛ datugu a ka n'i ye walejugu la nka se tɛ Yusufu ye k'a ka Ala ɲɛ datugu a kan'a ye o se tɛ ne ye kabiri o kɛra o yɔrɔ bɛɛ Yusufu y'a yira muso la ko ne tɛ se ka jɛnɛya kɛ sabu e bɛ se k'i ka Ala ɲɛ datugu nka o se tɛ ne ye o la ne ni aw minnu dalen bɛ Ala ko la k'a fɔ Ala bɛ yen waati bɛɛ sanga bɛɛ a ɲɛ b'a ka jɔnw na o ka kɛyɔrɔ bɛɛ la anw k'an ka maloya Alahu Taala kotali la anw k'an ka maloya walejugu kɛli la
mais ne an ye hakili sɔrɔ bi ka sini baara bila an yɛrɛ ɲɛ an lafiyara nka n'an y'a to yen an k'a dɔn ko don dɔw bɛ yen ko gundow bɛna da kɛnɛ kan yawma tubla sarair kuranɛ ko ten ko lahara tɔgɔ dɔ ye ko gundow da don kɛnɛ ma i ye min dogo i ye sinamuso min den dabali i bɛ wele ka n'a jɔ ko nin de y'i dabali k'i garisɛgɛ tiɲɛ nin de tun ye muso jɛnɛya nin de y'i ka wari détourné a dogolen i t'a dɔn nka o don a bɛ na o jɔ de jɔ don kɛnɛ kan i ye hakɛ minnu tiɲɛ o de la Muhamadu Mustafa ko ten ko soronali bɛ yen mais ale ka soronali tɛ jɔn ye jɔn o jɔn ni wali hakɛ nan'i jɔ ale Muhamadu tɛ soronali ka sɔrɔ e ye walimuso dɔ de jɛnɛya walima i ye walinafolo dɔ de détourné walima i ye dɔ tɔɲɔ ko se b'i ye i ye dɔ fa o n'a ɲɔgɔnnaw i n'o jurumu jɔlen ala ɲɛkɔrɔ kira ko ale ka soronali t'i ye nka anw tɛ kisi bon datugu mɔgɔw ye nka i ka kisi bɛ i yɛrɛ de bolo i ka sɔn ni i ka ban ni kira de ko n t'a kɛ maa si ye ni wale hakɛ nana nka wale hakɛ binyɔrɔ bɛ diɲɛ na yan o ye jumɛn ye segili ye ala ma ka se t'u ye ko ala se bɛ n ye ne ye jɛnɛyakɛla de ye ala i b'a dɔn wa a se bɛ n ye ala ma dɛsɛ nka bi ala n y'a to i kama se bɛ n ye ne ye faama ye n bɛ jɔnw dɔn a ka di n ye cogo min sabu ne de ye faama ye nka ala ni n ka fanga n y'a segin e ka se kɔnɔ ne tɛ maa tɔɲɔ bilen ne ye juge de kiiri ka di n ye cogo min ni n y'a tigɛ ten ala bɛ sɔn a bɛ to ten nka ne sabalila n tɛ faama ka wari minɛ ko n bɛ fantan tɔɲɔ n'i seginna i kɔ minnu kɛra ala ko n yafara n ka jɔ mais an kana an yɛrɛ nɛgɛ ni nin walejugu ninnu kɛli ye k'a fɔ i bɛ to nin de la ka astagfirulahi wurudi ou bien an ka seli la i si bɛɛ seli a t'i ka kabayira jurumu yɛrɛ yafa ka si ka seli a tɛ kabayira jurumu kelen yafa jango ka t'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ ko na n ka nafila fila seli n ye jurumu kɛ n ye jɛnɛya kɛ na n ka astagfirulahi wurudi nkalon don segin kɔ de bɛ yen ko jɔn segin ka ala ma ala mago b'a ka jɔn bɛɛ la ko a ye na ni minnu nana Musa ala yɛrɛ pɛrɛlen don k'u makɔnɔ nka e nabali ko ala yafa ma sabu ne b'an bolo wa ne dira an ma karamɔgɔw fɛ wa foyi ma walejugu caya tuma min na o ye an jigi da ala yafa kan jurumu kɛli kan o de y'a to walejugu kɛra fan bɛɛ fa ye n'o tɛ an bɛ histoire minnu mɛn ka kɔn misiri kɛli ye ka fa bɛɛ fa ta ka kɔn diinɛ ko carini ye fa bɛɛ fɛ ta ka sɔrɔ boli bi sɔn gulɔ bi min nka o waati jaa kun tora dalakanw na o waati layiduw kun kɛra dafafɛnw ye o waati jɛnɛya kun ma kɛ fan bɛɛ fa ye ayi o kun ma kɛ sabu an bɛ min sɔrɔ n'o la o de ye k'a tun bɛ fɔ tungaladen taatɔ ma k'i jija n'i bɛ taa i ka tunga la k'i ka bɔ duguw fɛ ko ɲamaden tɛ dugu minnu na k'o la i ka tunga bɛ diya i la ne nin kun ye Mali kɔnɔngo ye nin tɛ Mali bi ye sabu ni tungaden min ka tunga sirila o la i tɛ bɔ i ka so i tɛ bɔ i ka so o la an kan ka segin an kan ka segin ala ma i tɛ segin ala ma ne kama la i bɛ segin ala ma i yɛrɛ de kama o de la ala ko ni ye kira Muhamadu Mustafa ka kumakan ye ko jɔn bɛ siranya ko fila min ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔlɔ de ye waati min tɛmɛn'i kan ko mun kɛra mun bɛ ala bolo an kan ka hakili to nin na mais kuranɛ aya in tɔ dafa ala ko n bɛ sɛbɛnni kɛ jɔn i ye fɛn o fɛn kɛla wa kana ɲina wa atharahum wa n bɛ o nɔw bɛɛ ta e ye min kɛ i yɛrɛ bolo ye min kɛ i den ye min kɛ i ɲɛ ye min kɛ n bɛ o bɛɛ ta mais o fɛnɛ kɔfɛ Musa ye min sinsin ka bila hali salen ko kaburu kɔnɔ ne ala b'a nɔ sɛbɛn i nɔfɛ o ye jumɛn ye du kalifalen don dutigiw la mun ye n'aw fɛ dutigiw ko n'a ko a bɛ ala nɔfɛ a ye denbaya lamɔ ala nɔfɛ
a y'a jija a ka mara bɛ lamɔ ala ko sira ka cogo di a y'a o bila o kan mɛ caman ɲinana nin kɔ mɔgɔ caman ka mɔgɔw ma ye ko ne ka denw o bɛ labɔ di avenir bɛ dilan o ye di ala ko sira kan caman ma miiri nin na nka u ka diɲɛ avenir bɛ dilan o ye cogo min caman y'u cɛsiri a man cɛsiri denw nɔfɛ u ka kalan u ka dɔnniya ka wariw sara wari caman u ka kalanw nɔfɛ mɛ mun na ko u ka sini bɛ dilan di sini jumɛn n'o ye diɲɛlatigɛ sini ye nka o ni ala cɛ a ma miiri o la ne yɛrɛ ni ala cɛ ma dilan kuma tɛ mara min bɛ n bolo kuma tɛ o ta ma mɛ mɔgɔw kana ɲina dɛ kira ko ten kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi k'a bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye wa a tɛ sira to tigɛ fa a ka ɲininka ko a y'u gɛn di a ye a ka denbaya mara di nin jakuyalen don bɛɛ kan mɔgɔw kana ɲina nin kɔ mɛ an caman ɲinana nin kɔ o de ye jogo tɔ tiɲɛ bamananw ko ten ko denmisɛnnin b'i n'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ n'i ye bɔgɔ kɛnɛ mɔ cogo min a bɛ ja ten dɛ mɛ anw b'a dɔn ko an ye échec kɛ kuma min o waati jumɛn ye kuma min na ni u jara nka u mɔlen an fɛ n'an ko k'an k'u bila sira ɲuman kan ka ala ko don u kɔrɔ sabu n'i mɔna ni ala ko ye i tɛ ɲina bangebaa kɔ jɔn o jɔn k'a mɔna ala ko hukumu kɔnɔ a bɛ ala nɔfɛ o tɛ ɲina bangebaa kɔ mɛ bi denw kɛra fitiriwale ye u mansaw ma bɛɛ haminen don n'a ka denbaya ye wa an bɛ min kɛ n'o ye jurumu ye o tɛ jɔ si dɛ ɲinan tɛ k'a kɔ albirru la yabla wa zan la yunsa wa dayanu la yamut i'malu ma shi'it kama tadinu tudanu kira ko ten Muhamadu Mustafa a ko ten hadamaden ko i bɛ ɲumanya min kɛ ala duga ɲinini min kɛ k'o tɛ tiɲɛ dɛ i b'o sɔrɔ ko nka i bɛ walejugu min kɛ ko a dɔn ko ɲinan tɛ k'o fɛnɛ kɔ la yunsa ɲinan tɛ k'a kɔ wa dayanu nka ala min b'i juge i ka ɲuman ni o juguman na la yamutu o fɛnɛ tɛ sa i b'o sɔrɔ yen ko i b'i yɛrɛ bolo i'malu ma shi'it fɛnkɛ min ka di ye kama tadinu tudanu ko i bɛ juru min don ko o juru de bɛ sara i la an kan ka sabali mɛ mɔgɔw ye tɛ dɛ an yɛrɛ ye ne Muhamadu Mustafa ka kuma ye k'an ka sira fana ta an ka diɲɛ kɔnɔ an ka lahara ye an ka sira fana ta an ka ɲɛnamaya in kɔnɔ an ka saya ye don dɔ la ba bɛna k'i la pewu bɛɛ lajɛlen fɛ i ɲɛ bɛ balima minnu na sinjiw teriw jɛ waati ko de don kuma caman nka n'i ka kɔ saya yɛrɛ ɲɛ ka mɔgɔw y'i kɛrɛfɛ a jalen don dɛ arabu ko ten ko ma aksara al-ikhwan hina ta'uduhu walakin fi an-na'ibati qalil ni n balima ye ni n sinji ni n teri ko n'i ko i b'u jate k'u ka ca kojugu i bolo tɛ se k'a bɛɛ jate ko nka gɛlɛya waati la ko i b'a dɔn o don ko ne balima ni n sinji ni n teriw k'u ka dɔgɔ gɛlɛya sɔrɔ waati o ye gɛlɛya ye nka Musa n'i bɛna bana dilan sanfɛ n'i bɔra yan Musa i n'a dɔn ko i kelen don i kelen i kelen don dɛ i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ nkalon a miiri kɛ i denw i ye minnu wolo ka hɛrɛ bɛɛ k'u ye nka n'i sara ko yala u bɛɛ tɛ t'i da dingɛ kɔnɔ ka taa k'i to wa mɛ hali min hakili bɛ jigin i la ko an ka dugawu sama an fa ma walima an ba ma Musa o de ka dɔgɔ ka dɔgɔ pewu ka miiri a la dama o tigi ka dɔgɔ kojugu nka hali n'u miirili la e k'i miiri bani ko yala i b'i kɛ kɛlen de bolo o dama ko e ye min kɛ i b'o dɔrɔn de bolo ala ɲɛkɔrɔ ye o la i kan ka tigɛ fɛn bɛɛ la i kan ka fɛn bɛɛ to yen ka ala kelen minɛ n'i ye ala sɔrɔ ni ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kan i n'olu ye ɲɔgɔn dama ɲɔgɔn ye nka ala sɔrɔbali kana foyi ye i bolo k'o bi bonya tari ma faamu ne kira Muhamadu Mustafa ka kuma de
nga Hasan al-Basri aya kuma kallaba ako fa wallazi nafsi Muhammad biyadihi ما بعد الموت من مستعتب وما بعد الدنيا دار إلا جنة أو النار أكو ممي فوي مغو نه حسن البصري كلنا محمد النبي على ميمبلو نكلا أو ألالا فويته saya kɔfɛ n'a ye kɛra ɲumankɛla ka baara ɲumanw kɛ foyi tɛ saya kɔfɛ tɔɔrɔ ko dɔ la degun dɔ la walima jalaki dɔ la ko a bɛɛ banna mumini a ka hɛrɛ sɔrɔ ye saya ye n'a sara a y'a ka hɛrɛ sɔrɔli daminɛ wa foyi tɛ nin diɲɛlatigɛ in kɔfɛ fo du jumɛn alijinɛ walima jahanɛmɛ ko nin dama don o la k'e yɛrɛ k'a lajɛ k'i bɛ du jumɛn suganti kanu na k'i bɛ kɛ jumɛn fɛ ne ni aw an kan k'an jija an bɛ fɛn minnu kɛ o ka kɛ ala kama ko ye an kan k'an jija an ka kɛ ala fɛ ala yɛrɛ ka k'an fɛ mun ka sɔn k'a fɔ ala ka kɛ an fɛ musa fo e yɛrɛ k'a yira ala la ko n b'i fɛ hadisul qudsi la n y'o de fɔ a ye n ko ala ko n ka jɔn ne bɛ e fɛ an kelen kelen ala ko a b'an fɛ ala ko ale y'an kanu ni min kɛ ko an ka ale ala wale ɲuman dɔn o la n'ale yɛrɛ kanuni ye an ka ale ala wale ɲuman dɔn n'ale yɛrɛ ala kanuni ye o de la alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a b'a f'i ye ko ala ka kira dɔ bɛ yen n'o ye nabilahi Dawud alayhi salam ko Dawuda ko do dɔ la ko inna Dawuda alayhi salam qaal fi ma yukhatibu rabbah azza wa jalla a tun bɛ ka kuma ala fɛ do dɔ la a ko ya rab ayu ibadak ahabbu ilayk a ko ala e ka jɔn jumɛn bɛ yen ni e ala yɛrɛ b'u fɛ i ka jɔn jumɛn bɛ yen ni e ala b'o fɛ qaal ya Dawud a ko Dawuda a ko ne ka jɔn min ni ne ala yɛrɛ b'o fɛ ahabbu ibadi ilayya naqiyul qalb wa naqiyul kaffayn a ko ala i ka jɔn jumɛn bɛ yen n'i b'o fɛ a ko Dawuda ne bɛ n ka jɔn minnu fɛ minnu y'u dusukun sanuya ka bɔ jugumankɛ ma ani minnu sɔnna k'u bolo tanga ka bɔ walifɛnw tali ma ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔli ma ka bɔ denw sagoli la u ɲɔgɔnna kan a ko ala Dawud ne bɛ n ka jɔn minnu fɛ o ye nin ye a ko jɔnni don la ya'ati ila ahadin su'an a ko minnu tɛ tɔɔrɔ se u ɲɔgɔnna ma u da ka tɔɔrɔ se u ɲɔgɔnna ma u bolo ka tɔɔrɔ se u ɲɔgɔnna ma ko ale ala bɛ jɔn minnu fɛ o ye o jɔn masinaw ye anw fɛ jamana in kɔnɔ yan anw ka dekun de bɛ ɲɔgɔn kan an ka tɔɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn lagosi cogo bɛɛ la a bɛ min dɔn a tɛ min dɔn la anw tɛ baara kɛ n'o ye bilen nka an kan ka miiri Hasan al-Basri a ka kumakan dɔ bɛ yen a ko jamakulu dɔw tɛmɛna ko leebukun tɛ u la leebukun t'u la ko nka kuma min o y'a ɲini k'u b'u ɲɔgɔnnaw leebu da kɛnɛ kan ko ala ye u yɛrɛ lajarabi ni leebu kow ye ala ye u yɛrɛ bila leebu ba dingɛ kɔnɔ a ko wa jamakulu dɔw tun bɛ yen leebu tun bɛ olu la mɛ o y'u da de ka bɔ u ɲɔgɔnnaw ta ma ko ala ye u sutura u ta kan nka an ka Mali kɔnɔ bi bɛɛ ko n ka bɛɛ buruja faamaw tɛ to karamɔgɔw tɛ to maa minnu ka kan ni bonya ye olu de burujalen don jamana kɔnɔ an ka bi u kan an k'u nɛni an ka fɛn bɛɛ da u kan mɛ anw bɛ kuma an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ye ko an ka faamu dɔ sɔrɔ a banna koyi a banna anw ta ye ka kuma mɔgɔw fɛ ko an ka faamu sɔrɔ ye a banna n'o tɛ anw yɛrɛ la anw tɛ miiri min bɛ fɔ anw ma
anw dan kɔ filɛ k'o lamɛn sabu anw y'a dɔn anw ka baara in taabolo ye o ye i t'o daminɛ fiyewu k'i ka to yen anw y'o dɔn mais an bɛ fɛ ka kuma maliyɛnw fɛ ko jamana yɛrɛ bɛ ka taa cogo min a ma ɲi a ma ɲi dɛ faamaw tɛ to nka anw ta an y'o de fɔ n ko anw b'o dɔn wa o t'anw tɔɔrɔ sabu ka d'a kan i bɛ fɛn fɔ maa ma k'a lagosi fɛn na kuma dɔ la anw ka baara ninnu kɛnɛkan baaraw de don kɛnɛkan baaraw don dɛ sabu anw bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye hakilimaw sigi k'a yira o la ko nin bɛ ka min fɔ yala ni faamu ta don walima ni faamu ta tɛ ala ye dusukun dɔ di a ka jɔn bɛɛ ma nka o to yen anw ka fɔta kɔfɛ anw tilala ka baara de kɛ jamana in kɔnɔ faso kɔnɔ min bɛ yira n'o ye jamiya tɔnsadul islam anw ka baara bɛ yira dɛ mali kɔnɔ yan silamɛya tɔgɔ la diinɛ tɔgɔ la silamɛya diinɛ tɔgɔ la ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔso anw de y'a jɔ miliyari 1 miliyɔn 300 ni kɔ fantanw ka fura k'a kɔnɔ o ye mali kɔnɔna ye mɛ bɛsoba filankɔrɔ yan kucala filankɔrɔ yan a bɛɛ jamiya tɔnsadul islami ka dɔgɔtɔrɔso jɔn b'a bɛɛ kɔnɔ munna an bɛ se ka faso dɛmɛ di kalanso min b'an bolo mali kɔnɔ ba yirikaw de don kunfiya bɛ kɛlɛ di nka minnu bɛ lagosi kɛ ko tɔw ye mun kɛ o k'o fɔ kɛ o de la anw tɛ dekun na sabu anw ye min kɛ o ye kɛnɛkanko ye anw tɛ sama an yɛrɛ nɔfɛ mais an bɛ sama jamana nɔfɛ an bɛ sama jamana nɔfɛ dɛ nin tɛ to yɔrɔ si ko ɲɛtaa bɛ sɔrɔ yen k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn to yen fitinɛ da ka don fa bɛɛ fɛ o tɛ sabati yɔrɔ si k'aw ka ɲini ta k'a b'a sɔrɔ o la an bɛ don an ka mawudu kɔnɔ Dawud a ko mɔgɔ minnu ne ala yɛrɛ bɛ minnu fɛ k'o ye minnu dusukun u sɔnna k'a jɛya u sɔnna k'u dusukun jɛya o ma dan o ma Musa ka baara kɛta u y'o ɲɛ ko u tɛ tɔɔrɔ se u ɲɔgɔnna ma wala yamshi bin namima wa u tɛ yaala ni ɲɛda filaya ye k'a fɔ an ka mɔgɔw kari ɲɔgɔn na namimaya ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw fitinɛ k'u suru ɲɔgɔn kan ko minnu tɛ o baara kɛ k'o de ye ale ala niw ye jamana in yɛrɛ bɛ degere min na bi anw tɛ fitinɛ ɲini yɔrɔ la anw bɛ yɔrɔ min o ye dilanli de ye mais anw y'o de fɔ diinɛ tɔgɔ la o de la ne kira ka kuma de ko Dawuda ye ala ɲininka ala ko ne nin ye mɔgɔw ye minnu ka tɔɔrɔ tɛ u ɲɔgɔnna ma fitinɛtigiw tɛ wa u tɛ taama ni namimaya ye ka mɔgɔw kari ɲɔgɔn na u tɛ taama n'o ye k'olu de y'ale ala ni ye fitinɛ minnu b'an fɛ yan an kan k'an yɛrɛ ɲini an kan ka ala wele nka ala wele ka sigi anw jɔnw yɛrɛ ka ala nɔfɛtigiw kan an ka segin ala ma mun ka sɔn ala k'an ka wele ninnu jaabi o de la Dawud a ka kumakan in laban a ko ni o kɛra cɛ minnu ye ko kulu bɛ bɔ a nɔ na k'olu tɛ bɔ u nɔ na sabu dusukun ɲɛsin bɛ ala ma ko yɛlɛma foyi tɛ olu bolo ɔ a ko Dawuda min ɲini fɛ kɛnɛ ala fɛ ahibni kɛnɛ ala fɛ wa ahib man yuhibbuni wa kɛ maa fɛ min minɛ ala fɛ wa habibni ila ibadi wa n kanu don n ka jɔnw na kɛnɛ ala fɛ Dawud kɛ maa fɛ min kɛra ne ala fɛ ne ala kanu don n ka jɔnw na a ye n den ɲini Dawuda fɛ n'o ye kira Dawuda ye Dawuda ko ala ma ya rabbi innaka la ta'lam anni uhibbuk wa uhibbu man yuhibbuk fa kayfa ahbibuka ila ibadik aw uhibbuka ila ibadik ko ala e b'a dɔn ko ne bɛ e ala fɛ e b'a dɔn ne ala ne Dawuda ne bɛ maa bɛɛ fɛ min bɛ e ala fɛ nka ala n b'i kanu don i ka jɔnw na cogo di n b'a to u b'i kanu di ala ko a ma qal a ko zakirhum bi ayati a ko ne Alahu Taala ka ayaw fɔ u ye ne Alahu Taala ka kumakanw f'u ye ni minnu y'o ta ka baara kɛ n'a ye olu bɛ kɛ ne ala kanu jɔnw ye o bɛ kɛ ne ala fɛ ne ala yɛrɛ bɛ k'u fɛ o kɔrɔ an bɛ da min na bi ko an k'an jija an ka ye nin de la an ka kɛ ala fɛ ko ala kanu ka kɛ ala fɛ o bɛ gulon min na
ala ka ayaw n'o ye minnu fɔra kuran de kɔnɔ an fɛ an ka kiraw fɛ an ye ko an k'an cɛsiri o baara kɛli la tarima fam nin ye alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ye min fɔ a ko n'i b'ale ala fɛ in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum ko jɔw n'a bɛ ne ala fɛ a ye tugu n ka kira la n ye min d'a ma n'o ye kuranɛ ye a ye tugu o la a ka tugu Mamadu nɔfɛ a b'aw bila sira ɲuman min na wale ɲuman minnu kɛli la a k'o kɛ a ka tugu a nɔfɛ o de la anw ka silamɛya in i b'a ye ko kɛnɛkanta don ala ko n'a tugura kira nɔfɛ a ka bilasiralikanw na ne ala yɛrɛ bɛ k'aw fɛ n b'a ka jurumuw yafa mɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ ko kira nɔfɛ tugu anw bɛ sama mɔgɔw nɔfɛ fɛn min na an bɛ se o de ma k'a laban sabu ala ko mɔgɔw hakili ne ala ka kumakanw na ni o kɛra o fɛ o bɛ kɛ ne ala fɛ ne ala yɛrɛ bɛ k'o fɛ a bɛ laban n'o min ye ni o de ye ko an ka tugu kira nɔfɛ Muhamadu nɔfɛ sabu kuma dɔw silamɛya yɛrɛ réalité dɔw t'a dɔn o de b'a to dɔw bɛ ba silamɛya yɛrɛ la sabu min yɛrɛ silamɛya kɔnɔ bi o de ye fitinɛ diinɛ ye terrorisiya intégrisya ka sɔrɔ silamɛya n'a cɛ ka jan a montera de mais silamɛ dɔw ka faamu baliya b'a la k'a fɔ i kan ka bin maa kan maa min tɛ silamɛ ye i kan ka ɲugu o la wa o tigi yɛrɛ tɛ silamɛya dɔn fiyewu la maa ti ɲugu mɔgɔ dɔ la ko silamɛ tɛ la anw ka kira m'o yira an na don dɔ la yahudiya dɔ n'o ye jufu dɔ ye a su tɛmɛna ala kira la a wulila k'i jɔ fo su in ka tɛmɛ sahaba dɔw ko kira ma k'e wulila k'i jɔ min ye n ko yahudiya don c'est un juif kira ko ni jufu do ko adamaden dɔ tɛ wa adamaden tɛ wa ni adamaden do n bɛ wuli ka n jɔ a ye mɔgɔya kama ni an ka kira ye min kɛ a ko wa ne kira ka mɔnɛ ko don sabu ala ye ne ci ka mɔgɔw wele n'a kun fɔra la nka o de tun bɛ diya n ye an bɛɛ ka kisi sɔrɔ nka n ka n sigi ko yahudiya do la mɔgɔya bɛ yen o la anw ka silamɛya ti ɲugu dɔ la ko la ko n tɛ silamɛ ye la anw b'a ɲini ka bɛɛ de wele ka na ala ma ko a ye tugu ala nɔfɛ a ka tugu a ka kira nɔfɛ ni o kɛra laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ ɲinifɛn ye min ye o bɛ sɔrɔ o la ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a nana ni fɛn minnu ye kuma dɔ la olu de bilala o de la bi ni silamɛya tɔgɔ ye a bɛ gɛlɛya anw ka mɔgɔ dɔ convaincu ka fara an kan ni silamɛya tɔgɔ ye a bɛ gɛlɛya sabu hakilima bɛ miiri ko n bɛ don nin fɛn in na mun na n bɛ tugu ninnu kɔ mun na hakilima b'o de miiri karima faamu fo i ka jaabi dɔ sɔrɔ o la ko n bɛ bɔ n da la ka fara ninnu kan kun dɔ la n'i y'o sɔrɔ o de b'a to i bɛ sɔn ni ala ko don ala y'an bila min na an bɛ k'o kɛbaa de a y'an bali min na an b'o to ni mɔgɔ min ko n bɛ tugu silamɛw kɔ o la bi silamɛya la yala i bɛ tugu u nɔfɛ wa k'a fɔ an ka jɛnɛya dabila an ka sonyali dabila an ka namara dabila minnu ko an ye silamɛ yala u bɔlen don na wa la o kɔrɔ silamɛya tɔgɔ fu mako t'o la nafa t'o la silamɛya ye baara de ye ni o ntanyana ni o ma k'i ka baara la a b'i n'a fɔ fu b'i bolo dɛ o la an k'an jija fo jogo ka fara a kan o de la alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ka ci min nana d'a ma n y'o de fɔ a ye mɔgɔ minnu b'i ye n'u ka silamɛya faamubaliya kama an ka mɔgɔw fa min tɛ silamɛ ye ko o ye nkalon ye anw ka kira parce que o tɛ se ka kɛ kira tɛ se ka mɔgɔw yamaru ni juguman ye o de la bayi ami ni alakira nana n'a ye sabu anw kumana yɔrɔ o yɔrɔ an ye fɛn min nege don mɔgɔw la k'o su ka k'a kɛli ka o ye nin de ye nka anw m'a ɲini u fɛ dɛ bali ala de y'a ɲini jɔnw fɛ a ka kira de y'a ɲini ko fo bɛɛ ka nin kɛ n'o ye silamɛya bayi a layidu wɔɔrɔ ye mais n mago bɛ yɔrɔnin dɔ de yirali la a laban ko kira Muhamadu mana n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ a ma fɔ ni kira ye n bila baara min na n b'a kɛ sabu dɔw yɛrɛ bɛ lagosi kɛ bayako la k'u b'a fɔ ko ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na ko n t'o de kɛ yala kira bɛ mɔgɔ bila juguman na wa o de la an b'a fɔ lagosilikɛla ye k'i hakili sigi i ka kuma fɔtɔ i bɛ ka kuma min gosi i hakili sigi yala ne de y'a fɔ ten wa
ay kuranɛ dayɛlɛ kuma min na ni cɛw nana don silamɛya la ala kira bolo ni bɛɛ alayidu wɔɔrɔ ye ni musow fɛnɛ wulila u bɛna don silamɛya la suratu mumtahana aya 12 ala ko ka kirama ya ayyuhan nabi iza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayyuhunna wastaghfir lahunna allaha inna allaha ghafurur rahim Muhammad ni musow nana ko bi don nin diinɛ la k'u ti fila fara ala kan u ti siyɛli kɛ u ti jɛnɛya kɛ u t'u den faga u ti namara k'u sen kɔrɔ u ta k'u bolo kɔrɔ ni Muhammadu y'u bila baara ɲuman min na wala ya'sinaka fi ma'rufin o t'i sɔsɔ i man'u bila ɲuman min na yala ne de ye ɲuman fɔ ye wa ala de y'a fɔ wa kuma min na kira yɛrɛ nin ci sɔrɔ ni kira ye wele da a ka sahaba bɛɛ cɛ la k'u wele Bukhari kono Muslim kono ako bayyuni ala an la tushriku billahi shay'a wala tasriku wala tazinu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin kire weleda ko nabi feka faranga ka aljina soro aljina nyini sirafle aina bay'ake ko ati fila fara ala kan ati suyɛli kɛ ati jɛnɛya kɛ a t'a den faga a ti namara kɛ a sen kɔrɔ a t'a k'a bolo kɔrɔ ne le Muhammadu ye a bila baara ɲuman min na ala ko ten Muhammadu i y'o bila ɲuman min na kira yɛrɛ ko ten ko n'i y'o bila ɲuman min na a y'a fɔ a b'o de kɛ anw bɛ mun fɔ o kɔ anw bɛ ka laseli min kɛ an sago tɛ dɛ la anw bɛ ka laseli min kɛ o ye seginkan de ye ko ala n'a ka kira y'a bila dan min na an fana bɛ dan ye ala kira y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ mana ye ne fɔ n ko hikima min bɛ sɔrɔ a la Musa i b'o dɔn o de ye ko kira mana an bila baara ɲuman min na an b'o kɛ ni ala ye nin fɔ kira yɛrɛ ka hakɛ la tuma dɔ la dɔ bɛ da karamɔgɔ dɔ la ka tugu a kɔ hali n'a y'a bila fɛn dɔ la hali juguman dɔ a b'a kɛ a ka danaya kama o karamɔgɔ la nka k'a yira k'o ye nkalon ye maa o maa mana ala janfa jɔyɔrɔ ko t'o la hali n ka kira n'a y'a bila ɲuman min na a y'o de kɛ o la ni seitanɛ dɔ y'i bila juguman na ko y'i ka karamɔgɔ ye a fɔ n di nin kɛ ala tɛ sɔn nin ma nin de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ karima fam sabu nin de bɛ yen bi ko an bɛ fɛn dɔ d'a ma o y'a kisila ye ni asafurulayi bɛ wurudi ni zuhuru b'aw bolo madama jurumu t'o tiɲɛ jɛnɛya bɛ kɛ namara bɛ kɛ o b'aw kisi madama n'a y'olu ta foyi tɛ jɔn kisi i ka jogo ɲumanya kɔ a banna pewu jɔn kisila a b'i yɛrɛ bolo nka mun don ko walifɛnw to a tigiw bolo min t'i ka hakɛ ye o to yen baara kɛ i ka sɔrɔ kɛra min ye da o ma wa silamɛya bɛɛ banna inna aslu haza diini ada'ul amana wa wafa'ul uhud nin diinɛ ye aslu an bɛ diinɛ min kan layiduw dafali ani ka danayaw to a tigiw bolo nin dɔrɔn de ye nin diinɛ ye wa ka nɛgɛ don ne ni aw la n t'a kɛ ne yɛrɛ kama tɛ e min bɛ ka lamɛn nin bɛɛ a kɛ i b'a dɔn nin tɛ ne ye o n'i ko i ti fila fara ala kan ne ka mun b'o la n'i ye 100 fara ala kan i y'a fara ne kan wa ayi n'i ko n tɛ suyɛli kɛ o ye i yɛrɛ ye n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ namara kɛ n'i mina n'o la don min ne bɛ minɛ i place la wa la o kɔrɔ ye di i n'i ka danaya i b'a ta ala min bolo anw ta ye sariya ye wa a banna sabu dɔw de bɛ yen ne yɛrɛ bɛ nin kan nin jogo bɛ ne la ka kɔrɔ est-ce que c'est l'appel ne k'a kɛ wa ayi cɛw ni musow ye nin kɛ ka tugu alakira nɔfɛ u ma sitana tiɲɛ Ali ibn Abi Talib riwaya wala kabiri a b'a ba dɛbɛ la sujudu ma kɛ boli ye Ali ibn Abi Talib kabiri a b'a ba o y'a sɔrɔ ba ninnu mɔna min kan o de ye boli ninnu ka bɔ mais ba ma jɔ ni Ali ye k'a to a kɔnɔbara la boli kan kuma tɛ Ali yɛrɛ bangelen o de la ale wele ko karamallah wajha ko ala ye cɛ min ɲɛda n'a y'a bonya a yɛrɛ bangelen a mɔna ala kira bolo a ma jɛnɛya kɛ a ma namara kɛ a ma suyɛli kɛ mais kira bɛ wele daminɛ don min ni ala ye kira ci a bɛ a furumuso wele Khadijatul Kubra ani Ali ibn Abi Talib a ko aina aslima taslama wa atiya tahdiya
wallahi inna jibril indi yad'ukuma ila bay'ati al-islam ako ali ibn abi talib ma an sayyidatu khadijatul kubra kira ay mo folo minun wele ka kuma fe o kira nunu ye ko islamé aka kishi soro aya yere di alama aka kanda soro jibril flane muhammadu fe abika weleda ko ayna islamé bay ake ne ala kirabu ali ya ke odo ala kirabu kira mina de ka aba bolo do chew bolo ni bay abike ka chew ka bay adi nga kuma mutso tala seni daka kumai tarima fam o ikram abdul mustafa ay minge wa cetala musotala fa beninge kira ka dimaya be yeninge odala anga kuma yoro am be kuma ne wasai anga dina la sella anti sra anti joro sabo ami mivo iti mo soro ala ka danna mim saka son dali ote am mivo anya kala ambado nga otoi ala e hakli min da ka joma nu ya analyser a hakli mba fuye ko ni etiye ko wole baldo nga ka faraka ko dallu ala ka qur'ane kono ko so to fuy tala be kida ka demba ya be aisha radiyallahu anha kida furumuso o beyni mbay amina ala kirabulu ibo soro yoromi fatimatu bintu utba mami nana be bay ake ala kirabulu abi ibn kasir da ila bin zoroy fatimatu bintu utba kira ko afonti flafara alaka akwa fonti shwele kenti jena kenti ndef ndi jena ke useruma ale malo yara yibolo da kuna sabo do horom so ka fonti jena ke la ote ka bara kono amalo yara abolo dale ya kunka aisha nana ako akri ayyatuha almar'a fa wallahi ma bay'ana illa ala haza ako fatima kira baka fochugo mi siga ka nofe na aisha aw minu ye kira muso ye kira ka demaya aw jimatu ala kira nofe fo ambeini leidu woro mina bolo ajele o de la soltala aw nyen defo slame nususu bekono kira mo shuka ke femi ngeli kawdeni woni mblele o de slame bi ka jogo beboala dote dina foite fo donga yala dina minun temena kira minun temena al kitabi o ka donga be 10 commandement abe 10 commandement jemike no e bolode e ka soro ka fara uka wanga islamia de kira wolola lay ambe bala chendo koy o ni wolola la feminu ngakala e kango kew itika seliwa abe ka selimuna sabo ala kira ko ka seli o onye bay aminvo ko jonne ko ka ke muhammad alayhi salatu wassalam kira de ko kaninge kira de ko anga sabatin nga me akila ka garanti faraka ko ni maoma ya kenna dafari bulu kiti jini ala ka famiya ko nyumande amma ala ka nasa ko dama labango nyumambe ala bulu ala ko no ya ande awye ambe surunya mayna shoyna ko aymi me ne oklo garska jaramana konna la famiya ko nyuma ala ka di ka barakana ya ala ko sedna na awma ne ala kira horomay sallallahu muhammadin wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh falhamdulillah sigin kun labana chawni muso chama na islamia dungal na idu woro mina karamo bulu falhamdulillah ina fanya foye krofo damne na chuya mina nin kunyaye bila marala jamiaton sardin islamia tonde uluka moldu balabe linkeneka mi hukumu konnana nu wele bla ankaramugo anankaramugo dinge masi Ahmed Tidiane Haidara ninkuyaye o keneka amala deli la delika minu fora kene nunu kono ameklo nyuma ala ko dine ni awma ka barake na ifana ala ko di ambela jelemma kawfo ka wole nyuma do aka nyamadala aka mbe jien wati were wa shukran lakum fi amanila Bonne ngramo je mina kuma wili balila be manga